bɛnkan nin bɛ sira dabɔ san 2025 baarakɛ nafolo sariya dɔ ka tɛmɛnen kɔfɛ min bɛna kɛ sababu ye ka salen dɔgɔya fo ka se dɔrɔmɛ miliyari 405 ma ani ka dɔgɔya dɔrɔmɛ miliyari 2,000 la foroba fanga ka musakaw la san 10 nataw kɔnɔ. Sani o ka kɛ conservative n'o ye ladala kɔlɔsibaga tɔn tun y'u ka wasabaliya jira ka da kan ko tigɛda minnu bolodara sisan olu ma taa yɔrɔ jan. O ɲɛɲini nin tɛmɛna ni wote 217 ye ka kɛɲɛ ni 215 ye. Républicain mɔgɔ kelen dɔrɔn de tun bɛ o la n'o ye conservateur wasaden Thomas Massi ye. A tun ye lasɔmi kɛ ko ale bɛna wote kɛ ka ɲɛsin o bɛnkan nin ma wa ko ale tɛna wuli ka bɔ o jɔyɔrɔ la. O fɛɛrɛ bɛɛ la belebele ye salen dɔgɔyali minnu kɛra Donald Trump ka fanga sarati fɔlɔ la minnu bɛ ban ɲina san laban na wa républicain b'a fɛ ka minnu janya walima k'u kɛ kuda ye ka kɛ ni san 2024 jateminɛw ye ka bɔ démocratie teri hakilijagabɔ jɛkulu la min tɔgɔ ye ko Centre pour le progrès de l'Amérique. N'o ye Trump ka o tigɛda salenw la kɛ kuda ye o bɛna kɛ sababu ye ka foroba fanga musaka kɛ dɔrɔmɛ miliyari 400 ye san kɔnɔ san 10 nataw kɔnɔ walasa ka musakaw kunbɛn. Républicain jamanaden kɔrɔsigiw y'u sinsin foroba dɛmɛ fɛrɛw tigɛlen kan i n'a fɔ Medicaid n'o ye kɛnɛyako assurance ye Amérique mɔgɔ miliyɔn caman bolo minnu ka sɔrɔ man bon.